min ye UEMOA ye ale ka sariya su min sigilen no Wagadugukaw fɛ fala ye u y'a yira ko Mali ye jo sɔrɔ han janvier kalo san 2022 u tun ye ɲangini ta Ganakaw fɛ yen min ye CEDEAO UEMOA jamanaw ye ka Mali ka sɔrɔw k'olu gɛrɛntɛ Mali jagokɛlaw olu tun tɛ se ka munumunu salon ni fɛn fɛn kɛ ko min kɛra janvier kalo san 2022 san ko o waleya in ko a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sariya la sariya so in y'a yira sa k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ u kɛlen don ka min ye ɲangini ninnu wuli ka bɔ Mali kan bi ko min kɔni kɛra k'o ma bɛn bi o ma bɛn sini o la sa jaabi min bɔlen filɛ kiiri tigilamaw fɛ Mali tun ye avocat minnu bila ka taa sa olu y'a yira sa k'a fɔ olu bɛ jamana ka bolo kan a tɔ kan ka kɛ cogo min jamana de b'o ɲɛf'u ye nka maaw kɔni sigilen don min kan o ye k'a fɔ sa ko in ye degun min se Mali ma Mali kan k'a ta ɲini UEMOA jamanaw fɛ sabula nin waati in na min ye kiiri tigilamaw ye olu ye bɛɛ lajɛlen ta ni i bila o fɔ i ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na n'an ka kibaruya tɔw ye. Lajɛlenma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye car jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ fala ye an bɛ taa Korofinakaw fɛ n'o ye Korofina Nord ye polisi so min bɛ yen o polisi commissaire principal de police Seydou Keita ye janvier kalo tile 26 ale ye siganama 2 minɛ siganama minnu fala ye marafa de b'u bolo koyi u minɛna k'i minɛ sa o ye Buguba ye maa fɔlɔ min minɛna o bugunatigɛ ye BC ye ale si ye san 33 ye filanan o ye GT ye o ye san 21 ye ninnu kɔni tun taara marafa sa fala ye k'u tun b'a fɛ ka taa bi dɔ ka butigi ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye magasin dɔ zone industrielle kɔnɔna na o tun y'a ko bɛɛ lajɛlen labɛn ka marafaw sa ka pistolet sa pistolet minnu n'olu dilannen don an fɛ yan min ye BC n'u b'a wele ko Jack ko ale yɛrɛ kɔni dɔnnen don min ye finitigilakaw fɛ koyi bingali caman ani maramafɛnw yera a bolo siɲɛ caman na wulikajɔ minnu ye degun ta ka se jamanadenw ma ko wa fana ko a lakodɔnnen don kosɛbɛ polisilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min don a nin t'a minɛ ko fɔlɔ ye o la sa maa siganama 2 in bɛɛ lajɛlen u y'u bila ka taa finitigilakaw olu ka bolo kan u bila ka taa kiiri tigilamaw ka bolo kan yaasa ka sɛgɛsɛgɛli k'a to sen na min ye Kompolo Keita n'a ka cɛdenw ye sa olu ye baara min kɛ nin ye polisi directeur ba n'o o ye contrôleur général de police Youssou Kone ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la sabula min ye ministre Dawudi ye a ye nin ɲini polisilakaw fɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ maa nouveau n'u bolo mina bɛ se ka lakana cogo min ye Kompolo Keita ye Korofina Nord commissaire fala ye k'a b'a ka cɛdenw fo brigade maaw wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na k'a ɲini dugudenw fɛ sa k'u hakili t'u yɛrɛ la fɛn o fɛn n'u y'a ye u ni finitigilakaw ka jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya polisiw olu minnu ka surun la sɛbɛn commissaire Berthe ka bɔ polisi direction kɔnɔ ale y'a caman sɔgɔmada in na fala ye an bɛ polisiw fo min ye polisiw minnu bɛ baara la bi circulation na fala ye an b'u fo ka wulikajɔ n'u ka timinadiya la an yɛrɛ terikɛ n'o o ye Tapa Uri Demba Jalo ye Kayi polisi directeur k'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka baara kɛcogo ɲuman na ka Kayi gouverneur fana fo ani Kayikaw bɛɛ lajɛlen Serunuru Ɲang chambre de commerce a baaraw bɛ senna fala ye Kayikaw fɛ yen bɛɛ bɛnna kan ko ka tugu ale kɔ an b'a fana fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Kayikaw olu fɛ yen taji ko kura nana tuguni fala ye camion bɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ su ani tile DGCC maaw olu fana b'u sen kan k'a bɛɛ lajɛlen jate yan'u ka taa se station kɔnɔnaw la bi kɔni an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi min ye Bamakɔ kɔni kɔnɔna na taji ye labɔli kɛ sabula maa minnu kɛlen don k'u taw dogo caman bɛ k'i ta labɔ yaasa min ye taji a bɛ se ka feere cogo min na k'a daga bɔ u dala fala ye min ye station kɔnɔnaw kɔni caman bi ala an ka carré kɔnɔnaw la taji feere yɔrɔ misɛnnin caman bɛ yen bi olu bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ nka fala ye degun dɔ bɛ tajiko la n bɛn'o fɔ nka an bɛna a labɛn o ye degun jumɛn ye i ɲɛ bɛ station belebeleba minnu n'an ka jamana kɔnɔ n kan tɛ jamanadenw ta ye min ye ma dɛ aw ka total ninnu
Shelu, Olaw, ana tɔw bɛɛ lajɛlen fala ye maa minnu b'a kɔnɔ ko gérant degun dɔ bɛ olu kan bi a ka gɛlɛ fo ka taa fɔ a ka gɛlɛ degun ye mun ye taji bɛna d'u ma k'u k'a feere n'u ye taji feere sisan taji bɛ don ni hakɛ min ye o bɛ sɛbɛn k'o dɔn k'o ban nka n'olu y'a feere min b'a jɛ a bɛ fɔ sisan ko ka o bɔ olu ka sɔrɔ de la wa maa caman de bɛ bi station gérant dɔ fala ye u ka du minɛnen n'u la banques bɛ k'u ɲini ICO bɛ k'u ɲini ni sɛbɛnw ye yaasa u ka se ka min ye ni société ba ninnu ka fɛn sara kolage a degun barika bonyalen don cogo min na bi maa caman ka du taara a sira fɛ maa caman de nana ni wari ye ka taa gérant kɛ station ninnu kɔnɔna na bi fala ye u bɛ ni ka na wulu ko sara la an kɔni bɛ ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ yaasa ɲɛmaaw bɛ se ka bɔ nin ko in kalama cogo min sabula jamana wɛrɛw la a tɛ yen a degun bɛ anw ka gérant de kan yan bi gérant minnu kɛrɛnkɛrɛnna n'olu bɛ station ba ninnu kɔnɔna na société baw ta ye station minnu ye wa a kojuguma yɔrɔ ye min ye i nana ni wari ye o i bɛ gɛlɛya sɔrɔ i bololankolon nana gérant la o i bɛ gɛlɛya sɔrɔ u yɛrɛ caman nana ka na ɲɛfɔli kɛ an ye kuru ni kunna sini ko ni ala sɔnna ma an bɛ k'a labɛn pour que ka se ka émission yɛrɛ kɛ n'u ye u yɛrɛ ka n'u sigi k'a ɲɛfɔ jamanadenw bɛ se k'a faamuya cogo min degun in b'u ka fɔ waati min ani maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu kɔni bololankolon a ko la faamuya bɛ se ka kɛ a ko la cogo min na fala ye an bɛ taa dire duguncinin bɛ yen n'a fɔ ma ko daga i b'a dɔn k'a fɔ ko nin kalo in tile 25 min ye kurun ye a dafirila ye o commune kɔnɔna na direkaw fɛ yen wulikajɔw ni cɛsiriw senfɛ sa ko su 4 o yera maa 10 kɔni ala ye olu kisi ko in ma maa 1 bɛ yen k'o tununnen don hali bi baara kɔni bɛ senna min ye ɲɛmaaw ye dugu yɛrɛ ɲɛmaaw ani jamanadenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ani dangandalamaw u bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa maa ninnu bɛ se ka ye cogo min den tunu bamakɔ kɔnɔna na k'a daminɛna ko kura tuguni fala ye dɔgɔkun tɛmɛnen sigida fɔlɔ dɔgɔtɔrɔso la orofinakaw fɛ den dɔ tununa a tilala ka taa ye maa dɔ bolo o commune kelen yɛrɛ kɔnɔ n'o ye muso ye min ye denyɛrɛnin ye sa ale turuni wulikajɔ kɛra bɔlɔlɔ siraw fɛ ka limanaw ladɔnniya k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka nkamu gosi fa bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ka se ka wulikajɔ kɛ sa yaasa ko in bɛ se ka ban cogo min den tununnen bɛɛ lajɛlen maaw taara koyi a somaw olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun jɔrɔ la nka den taara ye muso min bolo fala ye a sɔrɔla cogo di min ye keyita kɛ n'o ye madi keyita ye ale min yɛrɛ ye den fa ye a ko dɔ de y'u wele koyi k'a yirula k'a fɔ sa ko min ye muso dɔ filɛ nin ye denyɛrɛnin b'a bolo olu ka du kɔnɔna ka fala ye maa si ma muso in kɔnɔma ye ko den kɔni ka kɛnɛ a nin na nka muso in k'a fɔ ko ale de kɔni ye den sɔrɔ ko kabakoya b'u la o fɔlen olu fana ye wulikajɔ kɛ sa ka da ni daw kɛ fo ka t'u bolo da muso in kan ka sɔrɔ ka den ale sɔrɔ bi den tunu in a kɔlɔlɔ cayalen don kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na maa caman tɔgɔ tiɲɛnen don a den tunuko la dɔgɔtɔrɔlakaw min ye muso minnu bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na tɔgɔ tiɲɛ sɛnɛ n'u ma filɛlikɛlaw ni kɔlɔsilikɛlaw bɛɛ lajɛlen ye mun la kɔlɔsi fala ye k'a fɔ den tunu in filɛ nin ye den t'a don han sabula a caman bɛ bi k'u bɛ taa feere an dafɛ jamanaw caman na dɔw bɛ taa dɔw feere Liberiya dɔw bɛ taa sɔrɔ fo Kodiwarikaw fɛ yen dɔw bɛ taa sɔrɔ Moritanikaw fɛ yen fala ye a bɛɛ lajɛlen u tɛ a fɔ ko n taara den ladon k'a mara n bolo ko denko dɛsɛ bɛ n na k'o dɔrɔn tɛ koyi k'a den dɔw filɛ nin ye u bɛ t'u bila terrorisiya la han u b'u ta caw ka t'u bila terrorisiya la o la sa maaw kɔni ko sa fɛɛrɛ ka sigi dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na min ye bangesow ye olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kayikaw fɛ yen dɔgɔtɔrɔso min bɛ kabukaw fɛ yen n'o ye kajaga kɔnɔna ye yen dɔgɔtɔrɔso n'o ye kabu kajaga ye ale kɔni dɔgɔtɔrɔso kura dilanna ka di olu ma fala ye u ka duguden minnu bɛ yen sa u y'a ko kurumokari nin kalo in tile 25 fɛɛrɛ in bɔra maa minnu yɔrɔ sa denmisɛnnin jɛkulu minnu n'o ye kabukaw ye n'olu bɛ faransikaw fɛ yen association des jeunes de kabu fala ye n'o bɛ faransi olu de CESCOM jɔ k'a di yaasa u ka musow bɛ so cogo min na ka dɔbɔ taama na u yɛrɛ ka dugudenw fana bɛ se ka lafiya cogo min na u bɛɛ lajɛlen foli taloni kɛ ka ɲɛsin u ka denmisɛnninw ma minnu bɛ faransikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko nin bɛna na fisaya kosɛbɛ kabu gajaga kɔnɔna na a n'a musow bɛɛ lajɛlen ma min ye an terikɛ n'o o ye Sɛkina Tarawele Kɛrisiɲane an b'a fɔ ka Keremisi dugutigi k'ale fana fɔ fala ye ninnu bɛɛ lajɛlen marakadugu ye aw ka yɔrɔ tɛ wa yɛlɛmanen tɛ ahɔ ɔnzɔn cercle yɛlɛmanen a bɛɛ bɛ yɛlɛmanen cercle de kɔnɔna na n'i ma fili kɔni kabu tɛ yen ale bɛ Kayo de fan fɛ ayiwa i kɔni bɛ yen dɔn i tɔ tora ka kɛ maire de ye sisan sa o Masinakaw fɛ yen fala ye ko san wɛrɛ jisɔngɔ ko k'a bɛɛ lajɛlen sara ka bɛn mars kalo tile 31 ma
min ye musaka min be ni bɛɛ lajɛlen kan k'o ɲini sɛnɛkɛlaw sefa wari miliyɔn 600 ani 50 ko de bɛ bɛn ɲinan jisɔngɔ ma ka di office du Niger ma min ye san 2025 san 2026 sɛnɛko ta nasira fɛ baara bɛ tali ko la maa maa bɛ sa ko ye sɛnɛkɛla ye office kɔnɔna kibaruya in dira u bɛɛ lajɛlen ma kununko siniko janvier kalo tile 28 office ɲɛmaaw fɛ lajɛ in senfɛ fana min ye dugudenw ye u y'u ka gɛlɛyaw fɔ degun minnu b'u ka sɛnɛkɛyɔrɔw la ani fɛnw na a kɔni ɲini n'u fɛ sa mars kalo tile 31 jisɔngɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka sara ka di office maaw ma kucalakaw bɛ ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ ni ɲɔgɔn faamuya denmisɛnninw ni muso npogotigininw ni cɛmanninw yaasa cogoya min na kalanko bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na ngunjilakaw ka komini kɔnɔna na kucala barosigi ale kɛra ye cɛmisɛnw ni npogotigiw bɛ ale nana kɛnɛ kan ka se ka ɲɛfɔli k'u ye World Vision n'a dɛmɛbagaw n'o ye soki ye olu de kɔni ye ko in sigi sen kan ka ɲɛsin u yɛrɛ ka kapumaw n'o ye centre d'animation pédagogique n'o ye école bolofara ye olu bɛɛ lajɛlen segira la nka ko musaka fala ye ko bɔra Monaco-kaw fɛ yen n'o ye Monaco masadugu ye Mariam Bagayogo ale ye jɔnjɔn min sɔrɔ a taara bonyamasegin kɛ k'a yira Kulukoro gouverneur la fala ye min ye bɛlɛdugu ye ale bɛ Kulukoro fɛ bi a b'a fɛ sini o la sa a ko ko ale ye jɔnjɔn min sɔrɔ n'a y'a yira diɲɛ bɛɛ la a ka kan a kana bonyamasegin kɛ Kulukoro gouverneur ye bamananyamu a y'a yira sa k'a fɔ ko jɔnjɔn min dira ale ma anglais fɛ Londres fala ye a bɛ tali kɛ a si baara bɛɛ lajɛlen o de dɔnna a ye a ko ale ka fɔli a ka dɔnkili ale kan a ka gusunbala a ka gusun fala ye k'a bɛɛ lajɛlen ye Kulukoro marabolo de ta ye han donc jagoya don ko fo a kana min ye El Hadj Lamine Kapori colonel kana a yira ale la ka bonyamasegin kɛ Kulukoro bɛɛ lajɛlen ye o kɛra kununko Kulukorokaw olu fɛ yen festival vivre ensemble tako 10 fala ye a baaraw bɛ daminɛ bi ni ala sɔnna a ma kununko min ye ministre Ismaël Wage général de corps d'armée bɛɛ ni kelenya ministre cɛfɔ ni kamɛ ministre fala ye a sera kɛrɛnkɛrɛnna ne ko o tɛ so jɔ ka di nin ma ye yan a ye 31 kɛ fala ye biennale kɔfɛ a taara tuguni sisan fana u kan ka so jɔ tumutukaw kan ka yɔrɔ dɔ labɛn ka di a ma sare kɛ na a ma bangu an taara cɛncɛn ka yɔrɔ min u ti 11 maison laban dugukolo caman bɛ yen o la u bɛ se ka mara u bolokɔrɔ ye dɔɔnin komi bɛɛ ni kelenya ministre o ti ɲɛ ala de Wage ale de ye festival ba in n'o ye vivre ensemble Sala Mayiga ka festival fala ye ale de ye ɲinanta fana denfa ye yaasa bɛɛ ni kelenya bɛ se ka kɛ cogo min na a nalen dugudenw bɔra k'a kunbɛn k'a daminɛ aéroport la fo min ye Tumutu dugu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɔra k'a fo k'a waleɲuman dɔn baɲumankɛtɔnw min ye cɛfɔ ni kanbɛ sigili sen kan a ministre u bɛɛ lajɛlen bɔra k'a kunbɛn k'a yira sa k'a fɔ ko a bisimila min ye Tumutu Albilal Al Sudan kɔnɔna na ɲinanta sifinw jɔyɔrɔ fala ye bɛɛ ni kelenya ani yiriwali seko ni dɔnko sira fɛ babu bɛna tali kɛ o la ɲɛnajɛ olu bɛna kɛ Prince Jalo a bɛ kɛnɛ kan ye han nin y'ale fana siɲɛ 3 ye Tumutu ni Salo ni ɲinan kɔnɔna na an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Prince ko magosa jinɛ b'a bolo an t'a dɔn jumɛn de o tɛ de fala ye kalanko ta nasira fɛ min ye informateur maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn dɔ bɔra janvier kalo tile 28 n'o ye bulletin d'information cruciaire ye kalanko k'an ka jamana kɔnɔ min ye kalanso 2314 k'o de bɛ bi olu tɛ ka baara kɛ Mali jamana kɔnɔ san 2025 min ye maa 694 200 denmisɛnninw na k'o de tɛ ka taa kalanyɔrɔ la bi fala ye école karamɔgɔ 13884 k'o de bɛ bi olu tɛ ka kalan kɛ waleya in a sɔrɔla minnu fɛ o ye baloko ale ni basigibaliya an ka jamana kɔnɔna na wa a bɛ ka degun se an ka kalanso olu fana ma kalanko hukumu kɔnɔna na hali bi ministre bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna sa o y'a yira sa k'a fɔ ɲɔgɔndan min kun kɛra sa maaw fɛ ka se ka don IEG kɔnɔna fala ye ko o jaabiw k'olu bɔra a ma sabula jaabi minnu bɔra n'o tun b'a to maaw ka se ka don IEG n'o ye Institut Universitaire de Gestion ye fala ye ko ministre ka communiqué la k'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw ka sɔrɔta cayara ni u ka moyen ye dɛ o bɛ se ka kɛ cogo di ko ka segin a bɛɛ kan kansa ye ko sa ko ni ala sɔnna a ma n'o ye Burema Kansa ye ko donna ko bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan ka se ka ɲɔgɔndan in k'ale sigi ka tila ka kurakuraya tuguni a y'a yira fana a ka bataki kɔnɔna na sa k'a yira k'a fɔ ko jaabi kun bɔra janvier kalo tile 9 fala an y'an ban k'an cun dɛ janvier kalo tile 9 janvier kalo tile 28 e nana ka na anw ka 29 e nana ka na anw ka jaabi bɔ a ma fala ye
an b'an labɛn kura ye sa kɛ nka moyenne fana ka ca ni fɛn yɛrɛ ye o fana man ɲi dɛ Nizɛrikaw fɛ yen fala ye pamanciwale n'u ka wale kɛbaaw alamisa su olu taara firi araba su ka alamisa sa ka dugu jɛ alamisa la olu taara suru ka pankuru jigi kɛnɛ kan waleya in fala ye k'a wuli ka jɔ min ma tɛmɛ miniti 30 kan han Niger wolomasiri taba ko k'u wuli ka jɔ u kɛlen ka mugu ci ani k'a ko bɛɛ ban ko miniti 30 ko sabula min ye dɛmɛbagaw olu ka wuli ka jɔ barika bonyana ka ɲɛsin maa ninnu ma nka waleya in a kɔni taara ka ɲɛsin u ka pankuru jigi kɛnɛ fan ma sa fo ma yen ma ko ba 101 pankuru jigi kɛnɛ min tɔgɔ da u ka jamanakuntigi kɔrɔ la n'o ye Amani Jori ye ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ye communiqué kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ in ye nɛgɛ kanɲɛ fu waati bamanci jɛkulu dɔw de nana u tun bɛ wulikajɔ la u tun kɛlen don ka taa sigi motow sanfɛ ka motow faru bɛɛ lajɛlen fa sa k'u ɲɛsin pankuru jigi kɛnɛ ma n'u ka roquette n'u ka fɛnw ye mugu kɔni keruna fo ka taa se waati min ma min ye wolomasiri tabaw ye olu ka wulikajɔ u y'u bɔlu bɔ baara la yɔrɔnin kelen u n'u ka moto k'u bɛɛ lajɛlen nɔɔni maa kelen tɛ yen fala ye min nana waleya in kɛ k'o sera ka duuru don fiɲɛ na Niger jamana ɲɛmaaw ka fɔ la maa 20 o de fatura maa 11 u y'o minɛ Faransika kelen bɛ o ko in kɔnɔna na min ye Niger jamanakuntigi ye n'o ye Abdramane Tchani ye a yɛrɛ taara kɛnɛ ka pankuru jigi kɛnɛ na kunu ka taa kow bɛɛ lajɛlen lajɛ a ko hukumu kɔnɔna na sa Côte d'Ivoire ka Air Côte d'Ivoire y'a yira sa ko degun sera ale ka pankuru dɔ ma nka maa kun tɛ pankuru in ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni u ka wulikajɔ ye Laginɛkaw fɛ yen fala ye CEDEAO ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Laginɛkaw ye fala ye k'o tun ye gɛrɛntɛ min ta ka ɲɛsin u ma n'o ye sanction ye k'a bɛɛ lajɛlen wulila Guinée bɛ se ka n'a jɔyɔrɔ ta CEDEAO kɔnɔna na i n'a fɔ jamana tɔw bɛ cogo min ko sabula coup d'État min kun kɛra u fɛ yen san 2021 o kun y'a to olu ye Guinée bɔ jɛkulu in kɔnɔna na Éthiopikaw fɛ yen halisa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin Tigrekaw ma pankuru min kun taara sa ko bɛ taa Tigre ko olu baaraw bɛɛ lajɛlen jɔra min ye u ka jamana wolomasiri tabaw ye u y'a yira sa ko Tigre maa minnu kɛlen ka mugu ta ye u n'olu kɔni bɛ kɛlɛ la hali bi min ye basigi ye o nan tɛ Ugandakaw fɛ yen ko fanga sinamatɔnw kɔni tɔɔrɔla ye janvier kalo tile 15 k'a caman minɛna jɛkulu minnu bɛ yen sa n'olu bɛ sɔnna donni kɛ olu y'a yira sa k'a fɔ ko maa minɛ minnu kɛra waleya minnu kɛra ani degun min taara ka ɲɛsin du dɔw ma k'o tɛ sariyaw kɔnɔna na wa min ye jo sariyaw ye a b'olu sɔsɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa farafina jɛkulu tɔgɔ min bɛ yen n'o ye parti politique min bɛ yen n'o ye Robert Kuyangili alias Bobi Wine ko ale ka tɔnjɛkulu maaw de ye degun sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan Union européenne ale ye fɛɛrɛ sigi sen kan ka jateminɛ kɛ k'a yira k'a fɔ maa minnu bɛna na visa ta ka don Union européenne jamana kɔnɔ n'o ye nanzaraw ka kɛlɛya jɛkulu ye fala ye k'u bɛna dɔ fara maaw gɛnni kan gɛnni k'a dara olu bɛna bonya kosɛbɛ ko sabula san 5 laban in na u kun y'u fɛnɛ minɛ ko nka k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka dɔ fara a ko ka wa min ye visa sɔrɔ fana k'o fana bɛna gɛlɛya o waati kelen nin kɔnɔna na fana a yira k'a fɔ ko Espagne ale kɛlen don ka dayɛlɛ maaw ye maaw bɛ se ka na cogo min na ka na baara k'ale fɛ yen ko yalama u bɛna Espagne ta kɛ cogo di farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira la fala ye min ye FIFA CAF ye ale ɲanginiw bɔ kunu ni kunnasini ka ɲɛsin Senegali ale ni Maroc ma Maroc ka fédération min bɛ balontanko kunna u y'a yira k'a fɔ sa k'olu ma jɛ ni CAF ale ka laɲini ninnu ye ko sabula olu kun sigilen don fɛn bɛɛ la k'a fɔ ko olu ka mɔgɔ bɛ ɲangi kuma tɛ u ka joueur 2 k'a sɔrɔ ko olu yɛrɛ ka fɔ la ko olu ma min u m'a bɔ wa Marocaw y'a yira fana fala ye olu ka plainte kun don kun ye min ye Senegal juguya la min ye siginiden 48 naani 40 50 52 54 min bɛ CAF kɔnɔna na fala ye olu bolo Senegal joueur ye bɔli min kɛ terrain kan dɛ o de kun kan k'a to coupe ka minɛ Senegal la ni dulata ye ni segin bɛ k'a kan segin ka k'a kan ni segin tɛ k'a kan coupe kɔni kana to Senegal bolo nka k'olu balila ka mun ye Achraf Hakimi n'olu ka jalatigi ye ko dulate 2 k'o tɛna ye o la ko 1 ko sigana bɛ o la min ye u ka joueur Ismaël Sabari ye k'o ta ye dulatan 3 ye wa k'olu yɛrɛ kan ka $1,000,000 caman fana sara ka kɛ ni nin ko in ye u ka ramasseur de balles ni VAR ko k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini nin ye Marocains ka laseli ye ka kɛ ni ɲangini min taara ka ɲɛsin u ma Senegalikaw an m'olu kumakan mɛn fɔlɔ nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ farikolo ɲɛnajɛ bɛ dɔ bɛ yan Coupe D o daminɛna kunungo dɛ Maodo Konate la ayiwa an ka t'o kɛnɛ kan Keba Jalo tun bɛ yen bi minnu y'an bati fɔlɔ an b'u fo
parce que ballon tan ye kulonkɛ de a dabɔra pour que ka denmisɛnninw la ɲɛnajɛ de bon nin y'an ka effectif mun ye minnu tɛ u sen kan parce que sini an bɛ jouer championnat la Détroit donc an y'a ye sisan minnu an bɛ se ka minnu fara an kan donc an nana n'olu de mais voilà maintenant u ye mun yira an na temps b'a t'u bolo ka jouer quoi temps de jouer ba ma d'u ma sinon an ye occasion dɔw sɔrɔ u ma se k'u appliquer voilà o dɔrɔn de a la bin fana donna bon hali ne yɛrɛ bɛ gol la nin tɛ don quoi vraiment ballon tan a kɛra ballon tan duman ye. Bon ne ka analyse tɛ dɔwɛrɛ ye tu sais n'i y'a ye hali match yɛrɛ kɛra tan match tun man kan tɛ ka se nin bɛɛ ma o kabini premier mi-temps an ye consigne dɔ de bila en place donc o consigne denmisɛnninw bɛ ka u ka daminɛ ka ɲi mais finition a man ɲi est-ce que tu vois donc mi-temps na an y'a essayer ne y'a essayer ka f'u ɲɛna ko donc ko aw bɛ ka min kɛ c'est bon mais très bon bɛ fɔ yɔrɔ min na o ka sɔrɔ c'est à dire bi de donna est-ce que tu vois devant les buts a bɛ taa ballon bila kɛrɛfɛ ou a b'a kɛ cogo dɔ la c'est pas ça min ka gɛrɛ ballon tan na aw bɛ k'o kɛ ah moi j'espère nɔgɔmani a kan ka se ka don sinon dɔwɛrɛ tɛ vraiment n bɛ se ka joueur fo bi parce que vraiment n'i ye fɛn dɔ bila en place vraiment u y'o kɛ seulement an ka finition de tun man ɲi mais match wɛrɛ la an b'a lajɛ an bɛ finition ye an b'a dilan bon an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o compétition kɔni na laɲini ni mi jija ka kɛ fɔlɔ ye kɔni i tɛna kɛ filanan kɔni kuma tɛ un coupe c'est ça hein i cira siɲɛ kelen i taara so voilà donc match bɛɛ finale de y'an bolo. nka nin y'a ye denmisɛnninw bɛ ka se ka ballon tan bɛɛ ka jeu bɛɛ ka hakilina sɔrɔ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ hali bi minnu bɛ se k'u dɛmɛ k'u ka compétences jira ni u bɛ se ballon tan na k'o jira mɔgɔ caman na a bɛ dɔn an ka cadre dɛmɛli kɔnɔna la parce que an ye entreprise o ye tiɲɛ an bɛ wari ɲini na mais dɛmɛ kun ye hali bi dugu ka yiriwa donc n'a bɛ se ka fan dɔ dɛmɛ hali n'a sɔrɔ a tɛ don an ka système kɔnɔna la an bɛ o kɛ o sira de fɛ an bɛ mun f'u ye o kɔrɔ ko perdili tɛ gagné tɛ bɛɛ ka na bɛɛ ka jeu a kun ye nisɔndiya de donc n'an bɛɛ nisɔndiyara o de ye laɲini fɛn dɔ de don a bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan très généralement a ka di bɛɛ ye bɛɛ b'a sigi k'a lajɛ i b'a fɔ hali ne yɛrɛ nana lajɛ mais ne tɛ ballon ta faamuya mais a kɔni bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan donc fɛn min bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan laɲini ye ka jama fara ɲɔgɔn kan ka sigi k'o lajɛ o de la an ye ballon ta sɔn ka di. Ayiwa manende maaw ka kubu dɔ fala ye ni ala sɔnna ma nin y'a daminɛlen a bɛ kuncɛ min ye février kalo tile 12 jɔnjɔn o bɛna ye a la kupu in an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a timigo jira na Bamakɔ sigidaw de bilalen don ɲɔgɔn na a ko bonya talen don ka di Bamakɔ gouverneur ni min ye ministre min farikolo ɲɛnajɛ kunna maa y'o olu bɛɛ lajɛlen dira ka ban den ale bɛ panneau de feere n'o ye panneau solaire ye chinois don ale ni Mane Solar ma olu de bolo no k'u bolo don ɲɔgɔn ma ka ndolata in sigi sen kan misiriba o ye panneau do o la k'o dilan k'o ban pewu u ye jamana ɲɛmaaw fana bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ yaasa ka se ka panneau ko in ka walankata ka taa jamana fan caman fɛ kalanso ko ni baara wɛrɛw bɛ a la an b'o fɔ k'u waleɲuman dɔn nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la mun dira ma Falaye Keyita ne yɛrɛ fɛ ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲuman k'a ye si ni kɛnɛya laban kɔni ala k'a d'a ma ala ka juma timɛko ɲuman n'a ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45